foli tani ka asgare magan fane président Eriko Tradi lamini konadi be kama ko Ivoirien Burama Kulubali Sungalo Diallo fo ka tabla Ablaye Kulubali la nunu bela jelemba an name kulukani tabarakala ambe segutra amota nan dara segu ambe nongon karke ka anjo fana munye arjo dafina barakala bela jeleme fu nyama ale Mamadou Doumiaye moteur Dauda Bagayogo c'est munye Japon ale be fo arjo jalani ale be kaye amjata ladi dibaha poli obela si ama radio wa FM et alebe tsumiani miyako ba nasro wa FM ale sanfé sirman Kulubali nyama ya aliye muye docteur Ablaye Dambélé promoteur du préfet Seydou Traoré Moussa Ba directeur caisse de retraite madame Mukoro Jean Kamate Christine Gourobne ko kata semuye sama jarani be kama ko tambour jenu directeur foli obela si aman Koto FM Abou Safna jara alebe sikasu Mamadou Sidibeni be kama ko Bajo nyama ya aliye sori Itraoré wa directeur de programme oya aye nambore aman gushi ameta tukoto mi radio Badja FM olu ba na 102.7 au sanfé nambora dun manangoro amena ndai radio Badenya ale be nyama oye Yakuba Mariko nambora senu radio senu ya radio Bengola ale be senu oli abela si abarakala bela jelema radio Sigija Abou Safna jara ale be kalana kaw olu ba na radio Sigija sanfé 98.5 FM radio FM jakura oli bela su fana ma kayen watina Abu no bola sa munye réseaux sociaux be bololo okofo ni duna Facebook ko ni ya goshi radio Noura FM Bamako imana ke jien fa o fa ibe Noura FM iba soro la diala no ka galema ibe do zeno kono la sor i den ro ka goshi radio Noura FM Bamako imana ke jien fa o fa iba on nasro tabarakalla nega durusira wal ma ibe fa vogal leti nega durusira klimpe 76 33 43 03 76 33 43 03 Abu amanga tungana ko amu manabo ni fulika kan latika la samu super patriotier on yara ka autorité morale baba Adama Touré wuli obela sama France Amadou Diallo lada kika ko Diallo wuli obela se lada ma ngambore mi Ibrahim Touré alebe Arabie Saoudite Amadou Bagayogo ndonuzika ko Amadou fokata se Alassane Fofana ma France kara kona alebe Londres munye tanti Ajaratu Traoré watina alebe Gwenzu wuli obela se ama Adama Magasa mberi do France kona la ambafo suri Diallo ninga fara Djibril Touré kan nunu bela jelembe Italie alimanyare jigisigi alimanyare ni wati na alebe munye Espagne ko fe ambafo sanga ni wati bela jelen ale jigne alebe France Mamadou Oumar Ba nunu bela jelembe fo Mamadou be kan naje bololo o sanfla la foli abela su bela jelembe foli kakan na fonu ko kalambira kakala he akacha fana la hawla na fonu sonsono no achama de bambulu korobi he kaso dungu mo bi ambire ko jugu kaso dungu kuma akacha ambire akacha ni ambe ni kaso fana jora fo do ka do alake alaka nya ka alaka madu danu be audio ni klara ku kala bina yo ay kele ngoni amalo papa kele amalo aywa Abou Safna jara amma la jemu ye jaman noir fe no ya soro abolo kon den tan ko ya fardo e akata mun naye anga soro ka kuna fone nin kana barachi nala sono Abou Safna jara ne jama jekulu mana jeka dugo ke mamye e ko makelenga danga obe fenko otigila wa sikata la de aywa bashite amena sirajantama ka damien amma nyini kanubo fe nala ko ka dugaw ni ka asurutu ka jigi sirajantama sira nga jane ibe na ka foko dinga kulumba olube siraina munye baju ube siraina wa ali kolondaga wulu olufane be siraina ore kama dugaw ane munye ka ansinsin dugawla ore ba antemeja akonala Abu mengo shiga do itega do munye nouvelle origine male tati chaw kodi mamu kumala kono ode mamani Touré ke akumale no akono ako ni ko ki kulishika ado samala iye kuma bafode ngani sira ka don fene iye ko belebele iye ko ke muye anga jamana premier ministre no be docteur Shugel Kukala Maiga ale ko fo ni akli bala tenendo ko ni muye aka plan d'action gouvernemental ayo okolona Abou bela jelen ko bo nywana muye sente maw nyekoro fatirga ba muye mamane Touré ako osiratika la saibe na ka foko nyingali chama mbiga ke mawla ni watina Shugel Kukala Maiga aya dase kasabima ko
ko jamana mago be kasabi mun na wala samunya ale ka plan d'action gouvernement o be se ka ketugo mun na ko kisabi ka be ti jo fo sefa wari miliyari bafla ani miliyari biduru ona kunganfɛn o la ningali le be ka kɛ nafolo abe wa nafolo abina sɔrɔ cogo di sa ningali to min kɔni ko asigiri fatirika baka fola ko mun an ka jamana premier ministre no be docteur Shugel Kukala Maïga ko fɔ a mun akani plan d'action du gouvernement ko anafa ko aka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ka ningali mun be sigi ina fɔ anya nda do ningali mun na ma caman ne bugo o sigi i yɛrɛ la ko sabu kɛ mun Shugel a y'a da do kɔrɔfɔ caman la jamana in kɔnɔ jamana bana be jamana in na bana misɛnnin bɛɛ Shugel da do ala mun kɛnɛya a y'a da do la an ka kalanko no be l'éducation ko fɔ a y'a da do la fo ka taa se mun lakana ma na a ɲɔgɔn caman nin bɛɛ lajɛlen bɛ mun Shugel ka plan d'action du gouvernement o kɔnɔna la Patrick baka fɔ la nka i bɛ na ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ma ni bugo ɲininkali k'i yɛrɛ la bi o de nafolo kasabi mun n'o fɔlen don a kɔnɔna la ko o kan ka ɲini ani Shugel Kukala Maïga a filɛ ka baara belebele mun ko fɔ ne ta baara minnu ko o bɛna kɛ tan baara ninnu e ko a bɛna se ka kɛ transition tɔ ye waati kunkurunin mun ye baara in bɛna se ka kɛ o kɔnɔna la wa maa caman de kɔni bɛ o ɲininkali k'i yɛrɛ la bi Patrick baka fɔ la mun ye Mamani Touré a ko kabi waati mun na mun ye an ka jamana premier ministre Shugel Kukala Maïga a kɔni ye nin kɔrɔfɔ ye ni ka a dasiyante maaw ɲɛkɔrɔ Shugel Kukala Maïga a yɛrɛ ma sigi koyi a ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka ministre k'u fara ɲɔgɔn kan k'a yira ministre la ayiwa ko baara kun ma daminɛ dɛ nin baara nin y'a daminɛ ni o de ye nin de ka ɲi ko baara ko a kun ma daminɛ ko sisan ko a daminɛ ni nin kosɛbɛ an ka waati tɔ man jan dɛ a tɔ man jan dɛ o fana tiɲɛ kalo 2 kalo 3 naani de a ka ca n'o ye dɛ a ka ca ye awɔ ayiwa a ka ca n'o ye tabarikala Mamani Touré ale de y'a yira k'a fɔ ko Shugel Kukala Maïga a kɔni y'a ka ministre wele ka kɔrɔfɔ ɲini ka da bɛɛ lajɛlen kulo kan fɛɛrɛ ni dabali de ka sigi sen kan joona miliyari mun bɛ n'an y'a gosi tan miliyari 2000 ani miliyari 50 a bɛ se ka ɲini cogo di a walasa baara in ko a bɛ se ka kɛ Patrick baka fɔ la a ko a dun kɔrɔfɔ ko a bɛ ka caya dɛ kuma ɲininkali kɔni ko a bɛ ka caya fo k'a fɔ ko a bɛ ka caya o sababu kɛ an ka jamana in kɔnɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an bɛ fɛn mun sɔrɔ ko o dɔɔnin don an yɛrɛ bɛ mun dépenser ko nin bɛɛ lajɛlen ko nin ye fɛn dɔɔnin ye nka Patrick baka fɔ la mun ye Shugel Kukala Maïga a kɔni y'a da ministre kulo kan ko mun ye nin nafolo kasabi fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan nafolo in bɛ se ka ɲini cogo min na o sababu kɛ ale ka plan d'action du gouvernement mun na a y'a da don a la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye fɛɛrɛ caman de bɛ plan d'action du gouvernement in kɔnɔ mun bɛ kɛ sababu ye ni ka an ka lakanabaw ni k'u jo kosɛbɛ ka marifa caman ni k'o sanga d'u ma o bɔlen kɔfɛ i bɛ na ye k'a fɔ banajuguba mun n'o bɛ diɲɛ kɔnɔ nin waati na n'an k'a ma ko coronavirus o tɛ covid-19 o kɔfɛ wa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka kɛ o bɛ se ka fura ka bɔ an dala cogo min na a ko n'o bɔra ye maliden caman de bɛ nin waati na n b'a dun bi sini t'a sɔrɔ n b'a dun sɔgɔma tilegan fɛ ne ta a sɔrɔ mun ye Shugel Kukala Maïga a ko fɛɛrɛ ni dabali bɛna ɲini nin bɛɛ lajɛlen o la o bɛɛ lajɛlen b'a ka plan d'action du gouvernement o kɔnɔna la n'o bɔra ye a ka ja fo ka taa se kalanko ma ale y'an ka kiri buraku yɛrɛ kɛnɛ kan baara caman ko o kan ka boloda o sira o fɛ n'o bɔra ye Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko an ni Bamantu an y'an bolo nɔ bila sira mun na n'an k'a ma ko accord pour la paix et la réconciliation a ko o baara ko a bɛna boloda nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɔ parce que baka fɔ la a ko ɲininkali mun bɛ n'an y'a to min ka a sigi transition kuntala jama ko a tɛna tɛmɛ mun ye kalo dama dɔɔni kan Shugel y'a da don nin mun na tan a bɛna se ka nin baara bɛɛ lajɛlen ka nin kalo dama ɲininkali bɛ yen kosɛbɛ ɲininkali de bɛ yen c'est ça le problème kosɛbɛ ɲininkali yɛrɛ kɔni nin da donnen filɛ nin fɛn hakɛ dama min na nin bɛɛ na se ka koron ka bɛn ni kalo damadɔ ye wa ayiwa ɲininkali bɛ yen dɛ Mamani Touré a ko ni dun ye kasabi n'a bɛ nafolo in kofɔ ni dun y'a jateminɛ k'a fɔ siga foyi t'a la an ka jamana wakane foyi de t'a kɔnɔ a videlen don tɛntɛn k'a videlen don o ma dogo maliden si la mun ye ni hakili b'a la diɲɛ banajuguba in n'o bɛ coronavirus o kofɔ kabini waati min na n'o o surutula diɲɛ kɔnɔ a kɛra sababu ye ni ka kasabi ko caman ka ɲaamin don a la diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na wa Mali fɛnɛ an y'an ta sɔrɔ o la Patrick baka fɔ la ni dun y'a jateminɛ waati tɛmɛnenw na an dɛmɛlikɛla jɛkulu mun bɛ n'o bɛ Banque mondiale o kofɔ olu y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko badawu fanga ko nin ko o dafirila ko olu tun n'u ka dɛmɛ ni ka ɲɔngiri fɔlɔ wa ka ko taabolo ni a jateminɛ ni ka a lajɛ olu ka dɛmɛ ko a ɲɔngirilen don n y'a dɔn kɔfɛ ma wa Banque mondiale cɛw kana ɲɔngiri dɛ non olu ko k'u bɛ fiɲɛ tan fa in lajɛ fɔlɔ non kana ɲɔngiri non ayiwa o tɛ
an kɔni b'a la ka taa o bɛ nin an bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni n'Ala sɔnna a bɛ ɲɛ o an bɛ ka taa an bɛ se ko n y'o de o n'an bɛ ka taa nka mun ye jateminɛlikɛla cɛman olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko Choguel a ka nin plan d'action gouvernementale a nafolo k'a bɛna sɔrɔ wa maa cɛya ma k'a tɛ sɔrɔ dɛ ni wari in ka ca dɛ k'a tɛ sɔrɔ nka n ye mun f'i ye n'i ko k'i bɛ kulusi ka don sama la i ye kumaba de fɔ n'i y'a dɔn fana ko belebele an bɛ tɛgɛrɛ f'i kun fo ka taa s'i ka saya peut-être k'i da fa basijala la o b'a sɔrɔ a ɲigin ji b'i da a b'a da kɔnɔ awɔ o tuma furaw bɛ bolo kosɛbɛ Fasiri b'a ka fɔ la a ko ne y'a ye Choguel Kokala Mayiga a y'i da don nin kɔrɔfɔ in na k'a fɔ ko nin nafolo kasabi ko nin kan ka ɲini o b'a sɔrɔ ni Choguel Kokala Mayiga a yɛrɛ jateminɛ kɛ k'a lajɛ dogodogoni wo minnu bɛ yen u kan ka tɛmɛ sira mun fɛ walasa mun ye nafolo ye a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ko Choguel Kokala Mayiga k'a ye nin bɛɛ lajɛlen batili k'a ban fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa a kuma ni k'a da CNT maaw ɲɛkɔrɔ wa an ka sigi n'a ye k'a fɔ ko don n'a nataw la siga foyi t'a la ko nafolo in k'a bɛ cun ayiwa Fasiri do ayiwa an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la Mahamane Touré ale kɛlɛmikalatigi i bonya a b'a la Bete Boubacar Tarawele ka dɔn k'a fɔ an bɛ dugawu de kɛ nafolo min ni a kofɔtɔ filɛ a ka sɔrɔ nka n bɛna min f'i ye ne buranakaw don Mayigalaka ninnu n bɛna min f'i ye o donko ka ca relation b'u la u b'a sɔrɔ a bɛ sɔrɔ u b'a sɔrɔ dɛ a bɛ sɔrɔ Boubacar Tarawele Bete i ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko La Sirène Abdaramani Dukure n y'a dɔn o ye a fasiri a ɲɛma so ɲɛma ye Dukure La Sirène maa min ye nin fasiri kɛ a cogoya ko Dugufana Keita i ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ haute cour de la justice la ni o de tun ye cakɛda ye cakɛda min ni a ka baara ɲɛsinnen bɛ faamaw kiiriso o tɛ faamaw ka kiiriso tɛ ministres ni députés ni olu bɛ kiiri ye nin ani président Bete Fasiri b'a ka fɔ la ko haute cour de la justice min ni a sigilen filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ an bɛ don minɛ komi bi ko ɲininkali caman de bɛ ka kɛ malidenw fɛ ko yali sigikun jumɛn bɛ nin cakɛda in na i ka dɔn k'a fɔ haute cour de la justice dɔw ka fɔ la ko kabini nin sigira jamana in kɔnɔ i ka dɔn an bɛ waati min na komi bi a sigikun tun ye min ye ni o de ye ka se ka yuruguyurugu i ka dɔn k'a fɔ foroba wari o burujali o n'a ɲɔgɔnna tɔw ko ka se k'o bali ka jateminɛ kɔni bolila kan k'a fɔ ko haute cour de la justice kabini a sigira an bɛ don min na komi bi maa b'a ye k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ faamaw la faama minnu bɛ yen ni olu ye foroba wari k'a soɲɛ k'a buruja k'a caman manger k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka bila u kun i ka dɔn k'a fɔ ko nin caman bɛ haute cour de la justice tɛ ka fɛɛrɛ ni dabali foyi tigɛ min bi a to o faamaw bɛ se ka minɛ cogo min na k'u kiiri parce que b'a ka fɔ la ko ɲininkali kɔni tɔn min bɛ yen wa maaw yɛrɛ kɛmɛ ka jalaki ta koyi i n'a fɔ premier ministre kɔrɔ min kun bɛ yen ni o cogoya ko Zumana Sakɔ kabini indépendance daminɛ na ka na se san mun na ni o bɛnna san 1991 i ka dɔn k'a fɔ malidenw ye murutili min boloda n'an bɛ fɔ ko la révolte de 1991 i ka dɔn k'a fɔ ko o sariya kisɛw labɔli senfɛ i ka dɔn k'a fɔ ko haute cour de la justice ko u ye a don gafew kɔnɔ haute cour de la justice ko kabini a sigira indépendance la ka se kabi indépendance daminɛna ka se sisan ma sariya kisɛ minnu ni olu sigira ko u bi haute cour de la justice ka prévoir ni o ye ani kɛli ka kan nka an bɛ don min na komi bi ɲininkali kɔni tɔn min bɛ yen Fasiri ka fɔ la ko fɛn min bɛ tali kɛ nin cakɛda in na ko a sigikun ye mun ye ko maa bɛ se k'a ye k'a fɔ ko haute cour de la justice sigikun ye ka se ka sonyɛni k'o bali faamaw ka se k'u minɛ ka t'u kiiri ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ ministres ani députés la ka dɔn k'a fɔ hali jamana kuntigi ɲɛmaa kɔrɔw i ka dɔn k'a fɔ minnu ni u ye sonyɛniw kɛ kura fara kɔrɔlen kan ko bɛɛ lajɛlen kun kan ka kiiri nin cakɛda in na Fasiri b'a ka fɔ la ko fɛn min bɛ tali kɛ nin cakɛda in na rapport minnu ni o kɛra u b'a yira k'a fɔ ko faama caman bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnyana ministres ani députés i ka dɔn k'a fɔ ani président kɔrɔw ko ninnu caman jɔ a don bɛ rapport kɔnɔ min bɛ a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ sonyɛni wari burujali n'o ye faso nafolo ye ko a caman jɔ a fɔ mɛ nin kɔnɔ dɛ nka Fasiri b'a kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Abubakar Sidiki Fɔnbala n y'a dɔn ko o ye CNT maa ye o kɔni ko o y'a yira don tɛmɛnenw na wa a ye o ɲininkali tɛngun k'a fɔ ko yɔrɔ min bɛ yen ni o cogoya ko haute cour de la justice i ka dɔn k'a fɔ ko sigikun foyi tɛ a la anw ka jamana in kɔnɔ a ko cakɛda don min ni a dépense ko a de ka bon kosɛbɛ Fasiri b'a ka fɔ la ko a sigikun kun ye ka se ka gwɛlɛya ni o ye impunité ɲakinibaliya ka se k'o bali faamaw
kerengeranyana ngame domine ko mi biko haute cour de la justice ko mabi aye ka fako asige kun keme ka se ka fama yere ko ka ulu de kokoro dugo fatiba ka fola ko fe metal ke haute cour de la justice la kabini asigra démocratie fa ngono ka se fo bima karo ka fako fama temi ni aye o mine ko kiri fatiba ka fola kuma ko mamunu ni ulu be chamanja fa kuna sisan ako jamani kono don ko angeme ka bunya ani karama bella de ta ku segere wala sa haute cour de la justice u se ka bla fonctionnement kono to abana na tinyo ko ka boy fonctionnement c'est-à-dire akana kun akala anakun bara mi akaka bara ke dron abo har fomba ale koni halbi aya yira ka fo fasir kono ko femi be talige anga fama wala ngere nyana election bolo wuli fanga maw karo ka fo ko wati mina campagne ubi boloda da fo munu mi burja kata ni ngamba u dafe karo ka fo war munu ni abe burja jamani ngono ministre kuna wala tabla president kuna karo ka fo ko ni beladele mi klagi ko ke boy karo ka fo ko nyini ngani tike machi kelila parce que ka fola ko femi be talige haute cour de la justice la ame dominer comme bi ku ka fere ni debali bela jeleke ni aya sura asigi ku ye minye ni to barage ku ka chika da kolonji ka banguna parce que ba fola no de dugu fana keta e ale koni ya yira ka foko jamani kono dom bela jele ni so jame transition fanga ku be ka bara min boloda no de ka zomba kule ku mine ni minga ka ku bla bo jene ka de dugu fana keta ale ka sebeno mini anyabo la siren kono bete ibuyambala ijo ngate mininga mfulo buya jarani bete mena mi fie min chake dai odona anda sira mo chokoroba ne kuma kuna ibeka katan wakati fu trabaso gausira na kra ni manyene aywa atoko de buranguno est-ce que Abdraman nyangi wa turi wala toko ne buranguno no ya trabaso bete haute cour de la justice ni baraka ketola ay wat shonti kew rapport mi yere fleka foni ko fama chama to ba kuno onga nu ye baraka ketola jamani migla iba don pour la mi yere bo ran la haute cour de la justice utira baraka kanyama nafo jamana nafo be natika baraka nyama adun chakeda siglembe ka boy afora fatir kono ko c'est budgétivore ça veut dire que jamani nafolo chama be do adafe ni chakeda ina ka boy ka sigiti ka madama do taka blinti ka boy eni ya ministre ba juin par exemple awole enwo ba don ka foko feneti bola nata ni haute cour de la justice ni ministre kelem na sanko susu anyere ma ka president kelem na ko susu anyere ma non stop sirinya sa beke otiga wa beke abu safna jara kuma anga jamana ngono ni farati akuma bichaya de ama ira kanu mala albi radio nura fami bi kononto aninani tomi mururu duru amela selike ninka bo jala koroji nega duru sira 76 33 43 03 76 33 43 03 abu ne be mbolo goshimbe donaye me mbolo goshimbe fasiri muta ukale de mako soir de Bamako wula Bamako mamu kumalen dom kono ode sita kone ibalamso akumara sokoma na nyado de abu ne la ka fina ngoni maturi ninka ablajikala na munye tori ata donc jisuga flap bine atado fika ablajikala na di atado aywa angata teme munye fatirga ba sitan kone ale de kumalen do munye so de Bamako o konona la ako okleyi heno ko fora abe yuruku klaw olu be kele jekulu munna ka yuruku mamun be ka foku ye jamana na fulon manger olu de be sega sigi senka jamana na fulo ya manger to ji kata dossier nin ka ta chichew kata bla critical ka tabali o sanfe o jekulu ba encore mako okleyi mamun ba anyama la bi o de mumini gindo dogona ke akumada de nyado mais na bi fier palma dogonon nu ma dogo de ayni kibara mun bi mamadou atoro kasugi maka ministre de la justice akara alors ay ngo ko de diratigi masala munye sitan kone ale de ko nin kibare an konin ko adira maufe mamunu be nolu office central de lutte contre l'enregistrement illicite o mali okley ota ale ko fawa ko nyamate mumune gindowa dogona ke akumada de ayira ka fako munye anga jamana en kono ibe na ka fako munye fonctionnaire bele saba nywana kuye mu manger ko akelengele mitijo milliard nanna fonctionnaire mais fonctionnaire
fonctionnaire sarani dadone tera makuna alors fonctionnaire était Tchalemba a 300 millions. Non, mais écoutez, fonctionnaire Sarah connaît à Manja. Plus de 4 milliards. N'a qu'à fota. Hein? On va manger. 4 milliards. Ah bon? Là, on va quoi boire bête, jamana fonctionnaire oui. A faut qu'on dise donc on va se ralo. Sirawa, oh mais sira ko bampe. Aram Teme. Ibare ka foko munye mumuni gindo ibara juguba obora adda kono ko ame wati muna sisa munye ni fonctionnaire mun be wi era sigala ndu werela ko ni miga feran da bali bala jelenti ke ku ka karamugo ko lu magen ko muru jare ko ni mami ndona muru yaro ni wati na ante doa ay bon ama ntake fenga ama ta côté do na la mi chez on bablo mblo quoi misi blema chez blema nebo do nukoloshi kalwala marse ni ngana parce que waga fola ako munye mumeni ginwe akoni ayira ka fo ko uyu ka sega segali chama ne ken wati na ibe na ka fo mu sega segali munno era koni uyu kamana ga munye anga jamana fonctionnaire bele basa sabanywana ku ye na folo kasabi mdun ko abeti jo milliard nani una akungwan fin wani bela jele fonctionnaire be femme bolo a kasabi a nafolo femme bolo bi ni ya be fara ɲɔgɔn kan a bɛ ti jɔ milliard naani na bobo u ka biɲɛw u kelen wa u kelen milliard naani mais c'est incroyable fasirike b'a ka fɔ la Abu Safinɛ Jara kulo i b'a dayɛlɛ a ko ni dun y'a jateminɛ mun ye mumuni gindo ye a ko sariya kɔni o sigira k'a yira k'a fɔ ko mun ye o kile ye olu ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka maaw ɲini maa minnu bɛ k'a fɔ k'u ye jamana nafolo ni ka a dun ka jamana nafolo ni ka k'u yɛrɛ ta ye u mago tɛ ko la u b'u ja fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ko olu ɲini u ka sara ye fɛn mun ye ani fɛn mun b'u bolo bi ka ni fila ka a gosi ɲɔgɔn na k'a lajɛ fiɲɛ o bɛ yɔrɔ min na mun ye o kile ye k'u ka baara ko o ye fasirike b'a ka fɔ la o siratigɛ la sa i bɛna ye k'a fɔ ko o kile maaw ka ɲɛmaa mun ye mumuni gindo ye n'a ka mun ye cɛdenw ye u ye jɔmisɛnnin caman ni ka fili nin waati laban na i bɛna ye k'a fɔ u ye jɔmisɛnnin ninnu ka a fili a nana ye k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ fonctionnaire minnu bɛ yen an bɛ misali ta minnu sara yɛrɛ tɛ tɛmɛ mun ye CFA wari 60,000 o ɲɔgɔnna o kan i bɛna ye k'a fɔ n'i y'olu bɛɛ lajɛlen ka a fara ɲɔgɔn kan k'a daminɛ 2014 ni ka n'a bila 2014 ni ka n'a bila 2019 2014-2019 ah on manchon où est-ce annulé 2014 2015 2016 2017 2018 2019 5 ans seulement 5 ans 4 milliards oh ya dun 4 milliards ah bon avec un salaire de 300 000 Souleymane a ko ni du yo jateminɛ k'a lajɛ o 300 000 francs mo bo duma ni ye nin waati in kuntala jateminɛ k'a lajɛ o nafolo mun kan ka k'u bolo a mana caya togo a man ka tɛmɛ mun ye chef wari million 25 fo ka taa se million 30 a man ka tɛmɛ o kan nka i bɛna ye k'a fɔ o maa dɔw de b'an fɛ yan jamana in kɔnɔ mun ye milliard de b'u kun u ye nin sɔrɔ entre 2014 à 2019 c'est trop ça daga wulila sogola ma ye a bɛ ye mun ye kule ɲɛmaba ye mumuni gindo o ko o siratigɛ la sa olu y'u ka ɲininkali busamisɛnnin ni ka a caya fɛn mun filɛ bolo nin ye tan ni nafama fɛn minnu filɛ bolo nin ye tan dagabana mɔbili minnu filɛ bolo nin ye tan nin soba minnu jɔlen filɛ bolo nin ye tan i ye nin sɔrɔ cogo ji n'u y'a ye k'a fɔ ko dalilu gɛlɛn o ma y'i bolo o b'a yira k'a fɔ ko tu es wulɛr zo kan u minɛ bouclier n cɛ kasobonba a bɛ sɔn ka fa ɲinɛ a tɔgɔ lycée de Bamako kura a bɛ fa dɛ a bɛ fa ɲinɛ dɛ caman bɛ taa a bɛ fa patron dama de caman bɛ taa mais BTT min bana kalama patron ka taali ye ka di misɛnmaninw na parce que ni patron jama bɛ n'olu bɛ waati min na sarakatiw bɛ yen sarakatiw bɛ bɔ yen misiw bɛ faga yen misiw bɛ fa bon o la fitinin minnu bɛ yen olu misiw bɛ fa yen cɛ ko ni dɔ ka bama fa dɔ ka na tijan i tɛgɛ don fasirikɛba ka fɔ la mun ye Sitan Kɔnɛ a ko o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye o kile maaw ye olu kɔni y'u ka sɛgɛsɛgɛli k'o kɛ o sira de fɛ u nana dossier kɔni ni ka a bin justice maaw ka tabali o sanfɛ Abu Safinɛ Jara mun ye Sitan Kɔnɛ ale de kumalen don a ko mun ye mumuni gindo ye a ko dossier fɔlɔ mun bɛ yen o bɛ inspecteur des services de sécurité sociale o b'o ko fɔ o y'o maa ye inspecteur des services sociaux des services de sécurité sociale
olu yɛrɛ tɛ wariko ka wuli ka a jɔ minnu kan ka ko ɲɛɲini bamananw ko ten biɲɛkala ɲinina sen ma da biɲɛkala kan alors o ti ye ko maa fɔlɔfɔlɔ dossier fɔlɔfɔlɔ min bɛ o ye inspecteur des services de sécurité sociale o y'o maa ye o y'o maa dɔ ye o y'o bɔ ye Gamu ye Mumuni Gindo ye a ko u da tɛna se a tigi tɔgɔ ma fɔlɔ o sababu kɛ mun ye kiritikalakaw olu bɛna baaraw ni k'o bolo da nka u y'a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen n'o ye mun ye inspecteur des services de sécurité sociale maa mun b'a la bi i bɛ na ye k'a fɔ u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la u nana ye k'a fɔ ko nin cɛ kelen so jɔlen k'a ban pewu k'a san ayi a y'o kɛ cogo di so jɔlen k'a ban pewu o 17 b'a bolo Mali kɔnɔ manamana so tɛ dɛ o 17 la ilaha illallah a jamani wala o de la an ka jamani o 17 yɛrɛ a nana sɔmi de k'a ye k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw wulilen don sinon 20 de kun don a ye 3 feere bete n bɛna min fɔ i ɲɛna u ka u hakili to bɔdaw la parce que nin ko min wulilen filɛ wuli kɔfuru ninnu k'a bɛɛ lajɛ sa voilà nin ko minnu wulilen filɛ nin fama in caman bɛ yen nɔ u da pinɛsekuru nɔ la dɛ u b'u da nɔ la dɛ pinɛsekuru bɛ da mobili yɔrɔnin min na a caman bɛ sɔn k'i kuru k'i bɛrɛ bɛɛ ye ma ka taa fiyɛ hali dɔw bɛ don kusen jukɔrɔ kojugu k'u bɛɛ jateminɛ nin waati k'u bɛɛ jateminɛ k'a bɛɛ kɔntɛ alors parce que b'a ka fɔ la ko ni inspecteur des services de sécurité sociale i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye du jɔlen ka ban pewu o 20 de kun b'a bolo k'ale a nana sɔmi k'a fɔ ko mun ye o tile maaw ye sɛgɛsɛgɛli kɔni k'o bolo da a ye fɛɛrɛ dabali kɛ joona joona ka saba kɔni k'o bɔ a bolo joona Fatigi b'a ka fɔ la ani mobili 4 o de b'a bolo fonctionnaire un fonctionnaire awɔ mobile kelen c'est pour moi-même kelen c'est pour madame kelen c'est pour le premier garçon kelen c'est pour le papou kelen c'est pour mamie et l'autre c'est pour le champ furutagala b'a la muso ka nasana b'a la birikidonna b'a la Allahu akbar ninnu y'u ja jamana in kɔnɔ sa Allahu akbar an ka taa tɛmɛ Abu Safina Jara hali bi mun ye Sitan Kɔnɛ ale de kumalen don Mumuni ko a ye kuma belebele ni k'o fɔ koyi o bɔlen kɔfɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye maa wɛrɛ fana bɛ yen nin fana ye inspecteur des finances ye inspecteur des finances nin y'o ye cɛ olu ye waritigiw ye inspecteur des finances awɔ mun bɛ nafolo ko bɛɛ lajɛlen k'a labɔ a doncogo n'a fɛn ninnu k'a bɛɛ lajɛlen k'a sɛgɛsɛgɛ awɔ b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ ale de b'a bɔ a bɛ bɔ de ayiwa sɛgɛsɛgɛli wulila ka na ye k'a fɔ ko o maa kofɔlen mun ye dugukolo jɔlen ka ban pewu o 18 fɛnɛ o b'o bolo dɔ in ta ye 17 ye a ye dɔ in ta ye 20 ye n k'o sɔmina de dɔ in ta ye 20 ye nin ta ye 18 nin ye 18 ye tɛmɛ wa ko bâtiment mun bɛ yen n'a yɛrɛ bɛ si o kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko o bâtiment mun ye BTP dɔnnaw b'aw b'o nin dɔn ko R+3 o jɔko ɲumanin dɔ ye mɛnɛ piscine o b'a kɔnɔ k'u ko R+3 o ye a ko bɛɛ dafalen bɛ min kɔnɔ o y'o de ye dɛ c'est ça piscine b'a kɔnɔ so b'a kɔnɔ wa o so yɛrɛ kuntala janya nafolo mun donn'o la mun ye o tile maaw ka fɔ la n'i y'a nafolo kasabi jateminɛ k'a lajɛ k'a bɛ t'i jɔ fo an ka CFA wari 400 000 o la a tigi ale bɛ ka vie o so de kɔnɔ o so kelen awɔ a yɛrɛ bɛ ka si o kɔnɔ c'est un fonctionnaire malien inspecteur des finances daga wulila dɛ o ɲɛna bete n bɛ na min f'i ɲɛna u kana dan minɛ ka don kaso la dama ma u ni so kofɔta ninnu ni sɛgɛsɛgɛli jɔr'u la u b'u feere de u b'u bila vente aux enchères la n'u feerela o wari bɛ ta ka bila faso kɛsu kɔnɔ wagandɛba kɔnɔ a bɛ kɛ ten de o hali ko da diya ye o ayi u man ka taa yɛrɛ k'a bɛɛ minnu la dɔrɔn mais ka t'u bila kaso la ka tila ka so ninnu jɔlen to yen san 2 san 3 u bɛ bɔ ko liberté provisoire an y'o ɲini an y'o sɔrɔ alors u k'a bɛɛ minnu la olu bɛ tila ka bɔ k'u yanga yanga o de man ka kɛ il est temps que cela cesse parce que changement parce que bɛɛ fonctionnaire refondation parce que b'a ka fɔ la hali bi i bɛ na ye k'a fɔ ko nin dugukolo min n'o bɛ inspecteur des finances in bolo so jɔlen ka ban pewu ko a caman ko o bɛ ACI de kɔnɔna la koyi Bamakɔ ACI caman bɛ yen ACI 2000 a caman b'o kɔnɔna la ayiwa ko villa fana jɔlen b'a bolo yen o bɛ kɛ ayiwa i tɔgɔ kɔni fɔlen nin filɛ nin sa i b'i yɛrɛ dɔn a ma ban sa
abana fasiri do sobara ina an woni asama ka bo munye so de be mako kona la sitan kone ale kalim kala tike bunya bala sitan kone bete kado ka fo ambe afo ni ye obla famiye l'enquêteur nebe ntega do ka boni oye l'enquêteur mun ni abora bi alamsa duena utkalo clé duru 2021 segali kado ka fo ko angata sigaso maire koromi ni otua ko Mamadou Khalifa Tangara ay kado ka fo ko maire ko awuli me kata bi fandani ngule do kan sikaso ikado ka fo ko kuka so ko ka belajele ci ka dagoloji ale ta doa parce que pola ko femi be talike jouer kalo kleta ani duru 2021 na ikado ka fo mamunu be ni aya soro maire Khalifa ikado ka fo ko akoni ye manjimba wuli kata ka so fandangule munumbe ka so ci ikado ka fo ko uye conférence de presse ke mini uya ke sikaso parce que ba fola ni chemi fleni ni otua ko Mamadou Khalifa Tangara karo ka foko sikaso maire koro done wa femi be talige du keme banya keme hake dola karo ka foko a wulile fle ko kata uchi ni zamye ngono parce que ba fola ko Khalifa ataraso nunji femi bi talige somationa ni ode ka hali mo hakli jagabo doni walma ka mo hakli nyiningani kula walma ka uboko do kalama mi ni obe wule ko préavis karo ka foko amani jikele ke parce que ba fola wa fama fouete karo ka foko Khalifa ni ani olu bena ni ngoinga Khalifa ko ni wulile fleni ko kata samyo kono na femi be talige so keme chamana dutigi keme chama ko ka olu bla sans abri kenema karo ka foko ni watina olu ko ni ko ube samyo jila ube fien la karo ka foko femi be talige fien ani ji ako ube ka dematiku ku goshi ka so ko abuka dadiku kula azirba ka fola ko ni ngoyin ko adam na wati jumena karo ka foko ko mami vle ni oye Khalifa ye ni oye Mamadou Khalifa Tangara sika so maire koro do ako Bamako kaw temenen kofe Bamako chili koro temenen kofe ni obe talige dugolo nyagamu ni abeke Bamako lu temenen kofe karo ka foko ni wani wale akele ko ale fle ni ka do sika so de ame domine ko mi bi karo ka fo fasirba ka fola ko fe mi be talige novembre kolo clé temps ani konondo 2020 ikaro wa foko Khalifa ko aye wole bla cour d'appel la Bamako wa Khalifa yere ko agence immobilière nyema dodo muni otwa ko kokri sarlo karo ka fo kokri sarlo ayo o nyema ye o kuma ko femi be talige Khalifa la Khalifa ko no ye Mamadou Khalifa Tangara karo ka fo ko akoni kunye gorosi do soro muni o ba yira ka fo zone aéroport chermi ni o ye sigaso zone aéroport cherry karo ka fo ko o yoro ye ataye parce que ba fola ko femi be talige au jugement la au jugement o kera wati mine karo ka foko Khalifa ko aye titre foncier do soro ni yorena wa titre foncier mi ni asoro le fle ni population ko ni ayira ka foko ni titre foncier ko asoro la yurgu ani namara ani jamba chama ngono ko ode afere ni dabali bela jele tige ko ka Khalifa take ni yorenye parce que ba fola population munum be ni oluka yoro chira zone aéroport cher la sigaso atira jombe atira Khalifa defe Khalifa ko ni ayira ka foko yorenye ale taye wa ko titre provisoire walma titre foncier do ko papier gorosu bora ka di ama ko femi be talige ni zigibaw la zigibaw ko ni ya yira ka foko titre mi ni adile fle Khalifa ma ikado ka foko adira ama kasoro nyiningani make yore ani sigida munu mi dambo wa nyiningani foi make ma wore la ikado ka foko yurgu ani ngalo ni namara ko ni yore mbole fle ka di Khalifa ma de adira ma wa Mamadou Khalifa parce que ba fola ko fem be talige dugudenw na olu koni ye fere ni dabali bela jelen tige karo ka fo katu tada bo jene kan tada kan ame domine komi bi karo ka fo ko Khalifa ni oye Mamadou Khalifa Tangara ko akele fle ka yoro min jini ye karo ka fo ko Khalifa ko abulila ka se police région police nyema fe ni oye direction régionale de la police karo ka fo ka nyini o fe ko ka police che damado di ama karo ka fo ko abina ni yoro inji ko parce que ba fola police ka nyema ko o ya yira ka fo ko no ko o tese ka ke ka da ka ibado ka fo ko samye na karo ka fo ko yoro chi ko o komme sharia fe anti jenai parce que ba fola ko femi ni talige gouverneur koromi ni okume sigaso ni otwa ko Ibrahima fefe kone ikaro ka foko fasirba ko ni ayira ka foko anaki inafo na ya soro Khalifa ni adome dibi la kan titrin ka labe ka ke Khalifa tay ko parce que ba fola ko femi be talige
polisiw ka ɲɛma la polisiw ka ɲɛma ko o kɔni ma sɔn fiyewu ko ka polisiw di a ma o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ Kalifa ko a filɛ ka dabali ni fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ garde 200 Baɲango i ka dɔn k'a fɔ k'olu salo ka taa yɔrɔ in k'a dala minɛ sɔgɔmada joona fɛ ka maaw to sunɔgɔ nɔ koyi k'a bɛɛ démolir ka fɔlɔ sɔgɔmada joona fɛ ko maaw wulila ka sɔrɔ garde 200 Baɲango k'olu kɛmɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen da minɛ maa ti don maa ti bɔ a i ka dɔn k'a fɔ ko manjuma k'u nan'u da don sow la koyi ka fɔlɔ ko so ci yɛrɛ kɛra sababu ye ko maa saba Baɲango ko olu fatura ka d'a ka den tan ni 2 i ka dɔn ka se cɛkɔrɔba dɔ ma o cɛkɔrɔba in kɔni k'i ka dɔn k'a fɔ ko o sali sababu ma bɔ dɔwɛrɛ la dɛ dusukasi ani misi i ka dɔn k'a fɔ ko o kɔni ye cɛkɔrɔba in sɔrɔ cɛkɔrɔba kɔni ko ale fatulen filɛ nin ye wa maa dɔw bɛ yen minnu ni olu y'a yira k'a fɔ ko u t'a dɔn u bɛna kɛ cogo o cogo i ka dɔn k'a fɔ ko u kana faamaw ka wuli ka jɔ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ pour que Sikaso rébellion kana na Sikaso dɛ a d'a kan ko foyi tɛ rébellion na jamana in kɔnɔ ayi nin n'a ɲɔgɔnnaw ko ale bɛ kɛ sababu ye ko ka jamana ka rébellion ko k'a don fan wɛrɛ fɛ ko olu minnu bɛ Sikaso ko u bɛ u ta da sariya bɔgɔ k'u banna i ka dɔn k'a fɔ ko u mago bɛ fɛn min na bi o de ye u ka se ka bila u ka droit kɔnɔ ka d'a ka binkɛ mɛn u kan k'u ka yɔrɔw ci Kalifa ko a ye yɔrɔ ci fɛn min bɛ tali kɛ droit coutumier la olu ka forow don olu ka yiriforow don u ka sɛnɛkɛforow don wa i ka dɔn k'a fɔ olu fa dugukolo de ye nin yɔrɔ in ye o tuma ko a man ka ci ka sɔrɔ u ni u ka hakɛ ko o man kan parce que ka fɔla k'i ka dɔn k'a fɔ nin kɔrɔfɔ in kɔni a kuma ka ca kosɛbɛ ni Ala sɔnna ma ko don nataw la ko u na segin kɔrɔfɔ in tɔ kan ABD ale kɔni kun ye ciden ye min ni a bɛ enquêteur to la Sikaso mun ye ABD foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na mun ye Ali Jiginɛ an b'a fo Mamadu Umaru ba foli o bɛ lase a ma tanti Adratu Tarawele ka bɔ Genzu fo ka taa se an yɛrɛ ka autorité morale ma n'o bɛ Baba Adama Ture k'ale ko fɔ Jɔnkuda Jumane da an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fɔ Abu Bari fo ka taa se mun ye Bamba se Suguna ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fo Nura FM o sanfɛ Abu Safinɛ Jara n'i bolo bɔ ne bɛ n bolo ma a gosi ka don Lasiriya nin ba ale ta Lasiriya maa mun kumalen a kɔnɔ o de ye Dugufana Keyita ye Abu Safinɛ Jara a bɛ na ta fɛn dɔ bɛnnen bɛ jatigi la dunan n'i y'a kɛ i bɛ dugu i b'a bila mun ye maa mun kumalen don fasiri kɔnɔ o de ye Dugufana Keyita ye ka bɔ Lasiriya nin kɔnɔna la nin y'a bɔ ko 370 bɔ ko 370 bi alamisa donya na n'o bɛ bɛn uti kalo tile 5 o ma a ko miliyari 45 miliyari 45 ko de kɛra sababu ye ni kana ni farafarali ye ka jɔn fara transition ani maa minnu minɛlen don waati na transition maa minnu bɛ transition kunna kɛ ani maa minnu minɛlen don maa minnu minɛlen don o ye Badaw ninnu de sa Badaw ni Mokhtar ko 45 milliards de la discorde o to de ma kɛ sababu Badaw ni Mokhtar Wane Badaw b'a la Bamugu b'a la bon ani mɔgɔ dɔw fana b'a la kaɲi Sulemani Dugure nin fana b'a la ayiwa Dugufana de kumalen don u bɛ bɛn a la o ayiwa commentaire kɔni o t'a la dɛ n da tɛ n sadon kuma la mun ye Dugufana Keyita a ko di ale de ko parti belebele mun b'an fɛ yan nin waati na n'an k'a ma ko Morema n'a ko fɔra a bɛ maître Kasum Tapo a b'ale ka parti a b'o kofɔ parti in yɛrɛ sigira sen kan hali a ma mɛn i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Morema u ka page Facebook o sanfɛ n'o bɛ bɔlɔlɔ o sira o kofɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko maaw balila ka kibaruya dɔ ye o sanfɛ dɛ kibaruya a ye maa caman kɔni ni k'i da i kamana gan o la o sabu kɛ mun ye Morema maaw yɛrɛ fɛnɛ olu t'a dɔn kibaruya in y'a yɛrɛ sɔrɔ togo o togo olu ka page o sanfɛ a ma ɲɛ mun kɔ mun ye Morema a ɲɛmaaba yɛrɛ n'o bɛ maître Kasum Tapo ale ko fɔ ale kɔni a kumara a ko ale nimisalen don kosɛbɛ kosɛbɛ ale t'a dɔn kibaruya nin kibaruya in a ye olu ka page a y'a sɔrɔ togo o togo maa mun kɛra sababu ye ka nin kibaruya nin ka a dɛnsɛn olu ka page o sanfɛ u t'a tigi dɔn bi wa u t'a tigi dɔn sini u t'a dɔn mun ye olu ka page Morema ni fasiri y'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na i tulo da yɛrɛ mun ye a y'a yira k'a fɔ ni fasiri in kɔnɔna la fasiri mun ni a jɛnsɛra Morema olu ka page o sanfɛ i bɛ na ye k'a fɔ an ka jamana premier ministre kɔrɔ n'o bɛ Ba Mokhtar Wane n'o bɛ ale ko fɔ fasiri in kɔnɔna la ko Bamugu a bɛ ka jalakili kɛ k'a yira k'a fɔ ko ministre dɔ bɛ bi ministre mun na a yɛrɛ bɛ gouvernement o kɔnɔna o la i bɛ na ye k'a fɔ k'o ye CFA wari miliyari 45 o sama ka bɔ mun ye an ka trésor public o kɔnɔna la o sabu kɛ ko a bɛna maramafɛnw san ka di mun ye an ka kɛlɛkɛlaw ma miliyari 45 miliyari 45
ko o sema ka bɔ ko ka bɔ mun ye an ka wakane kɔnɔ ka yira k'a fɔ ko maramafɛnw bɛna sanga di mun ye an ka lakanaba u ma fasirikɛba ka fɔ la a ko nin fasiri na article na i bɛna ye k'a fɔ ko Mokhtar Wan y'a yira k'a fɔ ko nafolo in bɔlen kɔfɛ olu nana ye k'a fɔ ko nafolo olu ma a ta yɔrɔ dɔn a yɛlɛla sanfɛ wa a jiginna duguma wa ko olu ma a ta yɔrɔ dɔn Bamugu hali bi ko a kumara article in kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ o ministre kɔfɔlen kelen k'o tilana ka la miliyari 20 ko o ɲini ale Bamugu kɔni fɛ n'o bɛ Mokhtar Wan ko fɔ ko ale y'i ban k'o di yana ale ka baara bila ale y'i ban k'o di nin ma ɲi dɛ jɔ Mokhtar Wan ye awɔ a y'i ban k'o di awɔ a y'i ban k'o di miliyari 45 bɔra fɔlɔ donc ko o ministre kelen o seginna ka na miliyari 20 de demandi donc ale ma sɔn k'o di parce que fɔlɔ mun taara olu t'a dɔn o taara yɔrɔ min na nka mun ye publication in kɛra a yira mɔgɔ caman de y'a ye Morema olu ka page ko o sanfɛ mais Morema mɔgɔw yɛrɛ t'a dɔn a publication y'a yɛrɛ sɔrɔ cogo tɛ kabako ye jamana in kɔnɔ fasirikɛba ka fɔ la a ko Morema maaw kɔni bɔra ka kunnafoni nin ka a di mun ye u ka ɲɛmaaba yɛrɛ n'o bɛ maître Kasum Tapo ale kɔni y'a yira k'a fɔ ni ko in kɔni mun filɛ nin ye olu ka page sanfɛ fɛn dɔ a y'olu kamana gan fɔ k'a fɔ ko a y'olu kamana gan olu t'a dɔn nin kibaruya in sera olu ka page o sanfɛ cogo o cogo fɛn dɔ k'a ko sɛgɛsɛgɛli ko o bɛna kɛ a ko la nka mun ye hali bi article in kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ Bamugu a bɛ kuma dɛ Bamugu ko ko waati mun na ko nin miliyari 45 in ko a samana ka bɔ an ka trésor kɔnɔ la ale kibaruya ni k'o ta ka da mun ye Bandaw a waati ale tun bɛ jamana faamaya la ale kibaruya ta ka di Bandaw ma ko Bandaw fana wuli ka jɔ ko o yɔrɔnin bɛɛ secrétaire mun bɛ n'o bɛ ministère de la défense et de la sécurité kunna waati tɛmɛnenw na n'o ye général Soumaïla Doucouré Souleymane Doucouré ko mun ye Bandaw a ye fɛɛrɛ bila ni ko o wele général Souleymane Doucouré ko y'a yira k'a fɔ ni nafolo ko ale tɛ foyi kalama la ale t'a dɔn nafolo in yɛlɛla san wa a jiginna dugu wa ale t'a dɔn kibaruya kura ye nin ye kibaruya ye o siratigɛ la sa i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye hali bi article in kɔnɔna la n'a bɛ mun ye Morema o ka page o sanfɛ ko Bamugu a y'a yira k'a fɔ ko Babalu taara ka ale sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko nin wariko kuma mun filɛ nin diɲɛ ma don o don ko n'a da magara la k'a fɔ kunnafonidilaw ɲɛna ko maa m'a fa k'a y'a yɛrɛ fa ko n'a da magara la diɲɛ don o don ko bagabagali talen bɛ ka Bamugu sɛgɛrɛ o bɛ article in kɔnɔ o b'a kɔnɔ k'o b'a kɔnɔ u kana kuma kana bɔ a da kɔnɔ a kana bɔ k'a kana bɔ fasirikɛba ka fɔ la a ko maa ma de bɛ nin nafolo ko in kalama article in yɛrɛ kɔnɔna la ko Bamugu y'a yira k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ wo la bi maa ma bɛ nafolo ko in kalama k'a bɛɛ bɛ wo la e ko kasobo yɛrɛ an ye nin ta yɔrɔ min na don bɛ kasobo la sisan caman bɛ wariko problème ye an ye nin ta yɔrɔ min na an ka nin bila ye an ka nin bila ye an ka nin bila ye an nin bila ye dɛ Dugufana Keyita ale de y'a fasiri ka bɔ la sirani kɔnɔna la i bonya o b'a la i ka dɔn k'a fɔ Bete Bokar Keyita ne abada non Abu Safina Jara non ayiwa Bete Bokar Tarawele abana sirani maaw an bɛ u fo kosɛbɛ Bete me boni sɛbɛn min ni o cogoya ko le soir de Bamako i ka dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ enseignants la ni o ye Mali école karamɔgɔw ka article 39 ni tubabukan la ni u b'a fɔ ko le fameux article 39 ni article 39 ko in a kuma cayara dɛ ko Maliden de bɛ ka ɲininkali kɛ yali article 39 ko a abrogera wa walima a ma abroger c'est-à-dire que article 39 a tora nɔ la wa walima a ma bɔ yen a bɛ yen wa a tɛ yen ayiwa fasiriba ka fɔ la Bokar i ka dɔn k'a fɔ nin ye El Hadj Mamadu Gaba ale ka sɛbɛn don ne kɔni y'a jira k'a fɔ ko conseil des ministres min ni a kɛra juin kalo tile 30 san 2021 Mali gouvernement i ka dɔn k'a fɔ u kɔni tun ye sariya kisɛ dɔ ta min ni o bɛ kɛ sababu ka se ka Mali saraw ka bɛɛ fonctionnaire bɛɛ lajɛlen sara minnu ni olu ye surasiw ye minnu ni olu ye fonctionnaire minnu ni u bɛ fonction publique de l'état la n'u bɛ gouvernement to a la minnu ni olu bɛ collectivité ni o ye mairie ni assemblée régionale to a la i ka dɔn k'a fɔ ka maa bɛɛ lajɛlen ka sara k'an bɛɛ lajɛlen dama ka ɲa a banna i tulo b'a la fasiriba ka fɔ la ko fɛn min bɛ tali kɛ nin sariya kisɛ in na i ka dɔn k'a fɔ ko gouvernement kɔni ko u ye nin hakilina in ta i ka dɔn k'a fɔ ko a kɛra juillet kalo tile 16 san 2021 na waati min na i ka dɔn k'a fɔ gouvernement kɔni ko u ye nin hakilina in ta ni o de ye ka Mali fonctionnaire bɛɛ lajɛlen i kɛra militaire ye o i kɛra fonctionnaire suguya o suguya ye o i ka dɔn k'a fɔ ko ka bɛɛ lajɛlen ka girin ni o ye sara bɛ daminɛ hakɛya minnu na i ka dɔn k'a fɔ ka bɛɛ lajɛlen ka sara ko k'a kɛ kelen ye
parce que ba fola ko nga ko ma chama ne be ka nyingani ke yali école karamo ka article 39 komi ni akuma be seno jema dongo do ko yali abora mawa amabo ama c'est ba fola ikaro ka foko jamani nyema uyeni hakila minta wati mina ikaro ka foni oye ka sarau ka bela jele ke kelenye wati mina ko o baro blara singa ikaro ka foku ye sharaki seta mini obe wole ko ordonnance ordonnance mini o tara ikaro ka foko ode kunanga ke sababu ko ka mali sharaki se ode kunanga ke sababu ka sharaki se mimbe ni obe wole ko article 39 ikaro ka foko ka ale abroger ni ka ale joshi ka boy parce que ba fola wati mina ikaro ka foko ni joshi liko kuma fora ko école karamo ko ni ku uyake dawulila sokola maye kada ka jema dongo do ikaro ka foko kuma chama me école karamo da ni ode uka article 39 ko ikaro ka foko article 39 mi ikaro ka foko mamunu ni ubeka la yunu ke o choix de éco synergie des enseignants de l'éducation scientifique du 15 octobre 2016 ikaro ka foko oluko de jome joro mina ikaro ka foko fu da jolima ko kono ta ko uka article 39 ko abinyera bo ko tene Zeba fola ikaro ka fo anu me domine ko mi bi ko gouvernement ko ni kunye sharia kiseta sharia kise mi mali sara ere bela jele ma be ni kado ka fo i sara bi bo gouvernement ka boloka ikara fonctionnaire fo fe ikara militaire wo ikara moma ni ka sara be bo gouvernement ka boloka kado ka fo ko ka bela jele ka sara ko ka bela jele ka sara ke kelinyi zeba ka fola ko mali de unde be ka nyingani de kesa ikaro ka fo ko ku jumena halbi ko école karamo be la nyini na ko ko luka article 39 ko ka o barake adu fora ka fo ko sara bela jele na ke kelinyi parce que ba ka fola ikaro ka fo nyingani tomi be ikaro ka fo ni ode abora mawa amabo ama wanga ko gola min do me krofo ina ode ka fo vendredi do ni obena juma do ma jouer kalo club bisaba wati mina shokel kugala mega ale tara sente mau nyogoro ikaro ka fo o krofo seve ko shokel kugala mega ko akoni ayira ka fo ko femi be talige école karamo ko article la ko amabo ama bi amabo ama shini ko wa kwa shara kise ko abe anola aywa iklobeno aywa makara flyde aywa ala kanye kadama jamana ko waziri wa fola ko femi me talige shogal kan ngwaina ani ordonnance mi mbora karo ka fo ko ngmaka nunu kubi nwanzo so de kadaka ordonnance de ayira ka fo ko charaw bela jele kara kelenye wa ko shogal fona klara ka ta ayira karo ka fo kuma munu ni ayo otako nyeshi sente moma nyingani busamse gwane ala akoni ayira ka fo ko femi be talige école karamo ka article 39 la ko ama joshi bi ama joshi shini ko wa ko abaro bela jele be anola abana parce que article 39 ni appelé ni oye loi numéro 2018 007 du 16 janvier 2018 ko de sefe article 39 a sharia ko école karamo ya anyini wa ko katu boloda akisega école karamo munun kodo munun ni ube jardin d'enfant la ni oye demisani tanganunga kalanzoe ani munun me école fondamentale niveau la ani secondaire moko olu bela jele ben statut inde kono munun ni ube ayira ka foko ube ka article 39 nyini parce que ba fola ikaro ka foko gouvernement ko ni ko le fait que uya yira ka foko sara bela jele mina ke kelenye nga docteur Shokel kugola maiga ayeni ngorfo mi voix odona ko akeme sababu ka mo kugwa kamana na kadaka mo tado ube yoro kele mina ngoino parce que ba fola ko est ce que ko tien de man c'est ça wal ma wati de man c'est ça vraiment mali gouvernement ka école karamo wele kado ka foko sigi ka tien ka tasa daira école karamo la kado ka foko article 39 ko abora mabi abora machine parce que ba fola ko ni ayatu abwa même ko ni école karamo to ni ntogo ina ka examen ni oye mali examen munu ni olu bolo dame ko ka olu la gushi ni oye ko boycotter ikaro ka foko yali u fana na sharia so ko do kewa parce que ba fola ko nan dara ni ndanto ina ko akeme bisi basa e ma tado ka fo ameyoro minabli ikaro ka fo ni yesebe mi ni anya bo le soir de bamko kono elajo Mamadou Gaba ale ka sebendo ela pete ibuyambala elaji Mamadou Gaba foli obetani ka asegere ni ma foli kunu yere ko nganga nwanyi ga kunu nwanyi ko ni ko aborama mi école maître ani gouvernement kunu ijo awo bete ne ma fiengo article 39 ko la ma fiengo dugukolo be la terre de Mampaye alors mais si ça ne va pas là il faut avoir Michel Gatawa alors mais si ça ne va pas tu laisses il va au chat jara alors Allah akbar non mais écoutez ni si ça ne va pas ni ya do ça ne va pas ama bla abeta furula ada furula non mais ngache ay na bandu ngala halibi bomoko ya dugulu ko ka goleo ibita yoro la halibi ba tike plusieurs hectares majiti nyini ko ibe munaya oche donc di taro senesiza ibe mizoro la manja ire ka fe ko munu nye mineni ka ko wabi woro ibe mizoro ika furula manja dugulu ala te majamfa
baasi tɛ Abu Safina Jara radio ye Nura FM 94.5 Odo an bɛ laseli kɛ ni ka bɔ Jalakɔrɔji nɛgɛjuru sira kelen pe 76 33 43 03 76 33 43 03 Abu bɛna ye k'a fɔ fasiri dɔ kɔni bɛ yan mun ye kati maire intermaire olu ta kɛra sa n t'a fɔ n k'i t'a fɔ min bilara dɔ in nɔ la awɔ attends Wologem ou bien comment il s'appelle yɔrɔ Wologem mun bilalen nɔ la nin ye n tɔgɔma ye ale tɛ kati ale de ma kɛ maire adjoint o de ma bila nɔ la awɔ ale bɛ alors o bɛ kati o a bɛ mandat dépôt data kan kun mini awɔ an ka ta kana Jalakɔrɔji kɛ a n'a muso denmisɛnnin mabakɔrɔ Bamakɔ kɛ a n'a muso denmisɛnnin mabakɔrɔ Nura FM a y'a ko belebele an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔna la radio ye Nura FM ye 94.5 laseliw bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji an y'o de fɔ kanubaw ɲɛna ni Ala kɔni y'an si jɔ ka sini kɔni ko o ma kɔnɔ Jalakɔrɔji sinimaso kɔnɔ nɛgɛ ɲɛ 16 waati radio Nura FM ka nu de base o baara o bɛna boloda don sera ka ɲɔngiri dirasi 200 mun ye carte VIP ye mun fɛn sumalen o dalen b'o sanfɛ o dirasi 1000 o y'o ye wele bilalen don artiste caman ni ma fo ka taa se ɲɔgɔlɔnbɔlaw ma ani koba caman bɛna kɛ kɛnɛ in kan mun ye kɛnɛ ye mun ye a don sini invité d'honneur o ye Mohamed Larabi ye awɔ mun sigira Larabi nɔ la Larabi denkɛ awɔ sini a bɛ na o bɛ kɛ occasion ye an ka ye wa mun ye fayida caman de b'a bolo sini ani labɛn caman de b'a bolo an mago bɛ fayida la dɛ a ko fa taara olu bɛ yen tabarikala Mohamed Larabi an bɛ dugawu de kɛ bete Ala k'a to a ka se ka jɔ fa jɔyɔrɔ la n'Ala sɔnna ma a bɛ jɔ a la sini a n'a douaniw bɛɛ b'i ye kɛnɛ in kɔnɔna la bete o b'a jira k'a fɔ Larabi a ma taa ni Ala ye maa ntanya ni maa sɔrɔla i kɔ min bɛ se ka jɔ i jɔyɔrɔ la hali bi Larabi a b'an senkɔrɔ Mohamed de kɛ Ala ka dayɔrɔ suma Mohamed ami Mohamed a n'a douaniw fo ka taa se Abu Fuseni ma nin bɛɛ lajɛlen bɛna ye sini n'Ala y'an si jɔ k'o ma kɔnɔ Jalakɔrɔji sinimaso o kɔnɔna la u fa ye baara mun dabɔ ka tɛmɛ u bɛna baara u bɛna boloda Ala ka tu k'u se k'u sen dɔ u fa sen inshallah Ala k'an si jɔ ka sini k'o ma kɔnɔ Abu Safina Jara ka fɔ ni an bɛ taa n'a ye waati a bɛ bolila an nɔfɛ indicateur du renouveau n b'ale ta ti cɛw ani waati na mun ye Alimaɲare ka bɔ Espagne an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ sigi Alimaɲare mun ye Kajatu Wage an b'a fɛnɛ k'a fo Kama Tarawele bɛ fo mun ye Batoma Tarawele fo ka taa se Fatumata Gindo ma Ɲamakɛ Maliya Soko ani Mamadu Bari mun ye an ka filakɛ sarama in sa n'o bɛ Aisha Jɛman cɛ kɔfɔ n'o ye Amadu Jalo lada Amerikaw ka belebele foli o bɛ lase a ma nin fɛnɛ nin waati indicateur du renouveau ale de kumalen don a ko an ka taa Kati mairie o kɔnɔna la Abu Safina Jara n'an donna Kati mairie o kɔnɔna la Kati mairie ta kɛra ten i t'a fɔ i ka n ta fɔ n fana k'i ta fɔ n'i ye n ta fɔ n fana b'i ta fɔ n'i ye n ta fɔ n b'i ta fɔ awɔ n'i ye n ta fɔ n fana b'i ta fɔ Kati mairie kɛlen b'o ye sisan a ko maire mun n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Kati maire ba ni hakili b'a la ale tɛ yɔrɔ wɛlɛgɛ mun ye wa mun ye kabiri mun ye juillet kalo tile 11 ale na a jɔnɲɛngɔ 3 olu bɛ mun ye woni kɔni olu b'o o kɔnɔ o siratigɛ la sa a ye na ka maire kɔni ni o bila mun ye yɔrɔ wɛlɛgɛ ma ale nɔ la n'an ko ma ko maire intérimaire u taara o kalifa maa mun ma ale fɛnɛ ye maire ye an ko ma ko Bubakar Tarawele ne tɛ abada aramu tɛ Bubakar Tarawele Ala sabali sa ko Buba ye mun fiyɛ na Buba de don Bubakar Tarawele Buba nin bɛɛ lajɛlen kɛ abada a bɛɛ bete ayi n'an y'a résumé a bɛɛ bete ayi sa balimakɛ don sa tɛmɛ balimakɛ bɛ wo la Ala kama kana kɛ tɛmɛ kana kɛ ni da tɛ situation foncière ko kuma i malo la bi dɛ Allahu akbar kunun ko jaralakaw de ka kuma fɔra yan Madu Ngor Jara i y'a ka gafe kalan min fɔra ka y'a ye n'o de f'i ɲɛna aw tɛ se ka anw sɔrɔ sa Bubakar tɔgɔ sa a tɔgɔ da mais hali kunun ye min tɔgɔ fɔ kɛ c'est vrai que a tɔgɔ tɛ yan bi mais o fana ye bete de o abada aramu kana nkalon na bi ta in fana ye Buba Tarawele c'est la même chose tɛmɛ Pastor Komu monsieur le maire ye nin gɛlɛya alors fasirikɛba ka fɔ la n'i donna Kati mairie kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye IRD ale de bɛ na jɔ jɔyɔrɔ filanan na politiki bunakun sira kan Asma do Asma tɛmɛ wala Asma Mado o tɛ Bube ka yan o tɛ Bube ka parti Asma Mado fasirikɛba ka fɔ la u ka kibaruyaw sɔrɔlenw na a yira k'a fɔ ko nin maa kofɔlen n'o de ye Bubakar Tarawele ni bɛɛ b'a wele ko Buba a yira k'a fɔ ko mun ye dugukolo permis d'occupation ko a y'o mun di k'a bɛ si jɔ 60 o ɲɔgɔn la a sigilen ni sisan cɛ kosɛbɛ k'a sɔrɔ ayi a bɛ ale bɛ yan waati tɛmɛnenw de la a bɛ yan a ko kɛra k'u y'an ta fɔ n k'i ta fɔ de na mɛ mina
fasiriba ka fola mun ye ayira ka fɔ ko ayo o permis mun bɔ mun ye nafolo dɔ kun ka jigin mun ye kati mairie yɛrɛ o kɔnɔna la ani nafolo dɔ kan ka taa an ka trésor public la ni nafolo o si o ma ye waati mun na maire mun kun bɛ sa n'o de u ka maire kɔrɔ n'o bɛ Hamala Haidara ale ko fɔ ko awa ko in ko a kɛra o waati o de la Hamala Haidara mun yɛrɛ bɛ ko fɔla ta bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kiiritigɛlaw u kɛlen bɛ k'o fana layi o ni o fɛn nin waati in na don dɔ nataw la wele a bɛ sɔn ka bila a fana ma fasiriba ka fɔla komi waati mun na mun ye kati maire ba yɛrɛ n'o yɔrɔ wɛlɛ gɛm ani na a jɔɲɔ olu kɔni taara u da koko naani ni ɲɔgɔn cɛla la bɛ na ye k'a fɔ ko olu fana m'u da deden to koyi o kumara o siratigɛ la sa ko a yira k'a fɔ mun ye yɔrɔ wɛlɛ gɛm a n'a jɔɲɔgɔn minnu bɛ yen u kɔni y'a yira mun ye kiiritigɛlakaw la k'olu tun bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de tigɛ sen kan maa minnu bɛ bi n'o y'u ka premier adjoint na Asma tɔnden don n'an k'a ma ko Bubakar Traoré ni bɛɛ k'a ma ko Buba ko a ye baara jugu dɔ de kɛ mairie kɔnɔna la k'olu tun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dabali de kɛ ko k'o baara jugu ni k'o furan ka bɔ yen ka bɔ a ka de yɛrɛ k'a minɛ awɔ k'olu tun bɛ fɛ k'o de kɛ a ma kɛ n coron ye a kɛra o ye Traoré ka est-ce que allo tɛmɛ fasiriba ka fɔla a ko hakilila jiginna mun ye Bubakar Traoré ni bɛɛ k'a ma ko Buba an y'o de fɔ ko mun ye parti Asma o tɔnden o don mun ye Sumaworo Boye Mayiga ale ka parti o ye wa a ko ni IRD bɔra yen i bɛ na ye k'a fɔ ko Asma mana bɔ yen mun ye IRD ale de bɛn'i jɔ o siratigɛ la sa ko mun ye Bubakar Traoré maire o taara ka kalifa a ma walasa mun ye a bɛ se ka intérim ko o latɛmɛ waati mun na o siratigɛ la sa kabini daga a wulila kati mairie o kɔnɔna la nin bila n t'a bila comme ye kuma ko a cɛyara an bɛ don min na ko bi a kɛra n sɔnfɔ n k'i sɔn fɔ siratigɛ la sa ko mun ye yɔrɔ wɛlɛ gɛm n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale bɛ koko naani ni ɲɔgɔn cɛla la ale n'a a jɛɲɔgɔn ninnu Bakari Traoré ni bɛɛ k'a ma ko Buba a fana ye tiɲɛni min kɛ waati tɛmɛnenw na mun ye mairie in kɔnɔna la yɔrɔ wɛlɛ gɛm n'a ka maaw fana y'o bɛɛ lajɛlen da kiiritigɛlaw kɔ tulo kan fasiriba ka fɔla a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye yɔrɔ wɛlɛ gɛm ale ni conseil mɔgɔ min farala ɲɔgɔn kan a bɛ se 10 a n'a a kunkan fɛn na olu de bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ni ka rapport ni k'o gosi ka mun ye contrôle k'o kɛ ka na ye k'a fɔ ko mun ye yɔrɔ wɛlɛ gɛm a n'a jɔɲɔgɔn minnu bɛ kaso la nin waati na k'u ye baara min kɛ ko baara ɲuman tɛ k'u ye nafolo kasabi mun ka ɲami ko a kasabi k'a bɛ t'i jɔ fo CFA wari miliyɔn 100 o ɲɔgɔnna la k'u ye dugukolo min di maaw ma fu teriw ko ka ca teriw awɔ pluriel awɔ teriw a bɛɛ b'a la a bɛɛ teriw ka ca dɛ a bɛɛ de b'a la kɔrima cɛ ka fɛ kɔrima faamu ne y'i faamu teriw ka ca u ka ca teriw ka ca a kunsigimafɛn fɛnɛ ka ca kosɛbɛ a ka ca tɛmɛ fasiriba ka fɔla mun ye waati min na Bubakar Traoré ni bɛɛ k'a ma ko Buba ale ni a conseil ta ɲɔgɔnna olu farala ɲɔgɔn kan ko o bɛn k'o labɛn ni k'o di mun ye an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ma o kɛra sababu ye ni ka yɔrɔ wɛlɛ gɛm na a kunkanw ni k'olu lata wo la nka n'a ma ɲɛ ko mun ye Bakari ja daga wulilen don ale yɛrɛ fɛnɛ kɔ koyi o siratigɛ la sa i bɛ na ye k'a fɔ ko yɔrɔ wɛlɛ gɛm a n'a tɔɲɔgɔnw fɛnɛ m'u da donnen to koyi mun ye Bakari a ye ko minnu kɛ mairie kɔnɔ ka tɛmɛ waati tɛmɛnenw na waati minnu ne Hamala Haidara tun bɛ yen olu fana o kɔrɔfɔ ni k'o fɔ kiiritigɛlakaw ɲɛna n y'a dɔn i cuama an bɛ don min na n'a fɔ bi mun ye Bakari Traoré ale fana mandat de dépôt a taara ka d'a kan a dar'i cuama kan a dar'a kan kunu pôle économique financier maɲi pôle économique financier u ye mandat da Bakari kan ale mun nana k'ale bɛna maire jɔyɔrɔ k'o ta ale ma kɛ maire intérimaire est-ce que ale yɛrɛ sigilen bɛ tɛmɛ kalo damadɔ kan na a sigilen tɛmɛ kalo damadɔ kan ni y'a ja ye ale de ja ye nin o denmisɛn nin tɛ maakɔrɔba ye ka so bɛɛ u to kɔrɔ de koyi nafolo ni bɛ kɔrɔ wa nin ja min filɛ nin ye ni a balo mɛ dɛ ayiwa a kɔni bɛ koko naani ni ɲɔgɔn cɛ bi pôle économique